Aw ni yakuma ne nimanaw. Ne de wulila sa ka na ɲɔngiri nimanaw ye sendan fara setigi kan. Maa o maa bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ma hɔn, ne ni n ka garibu palani sera i ma, i k'a fɔ ma hɔn, waasa an ka se ka jɛ an ka fandaw dɛmɛ. Hɔn, ayi, bɛɛ tɛ se k'a fɔ hɔn. Ne nimanaw, miliyari dan bɛ maa dɔ kunna, a tɛ se k'a fɔ hɔn. Maa dɔ n'a ka fandaya, a bɛ se k'a fɔ hɔn. Dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ, 1000 man ca, nka Ala ye se kɛ e min ye, ni kɔnti bankɛriw gogorolen don e bolo, e kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ ko 1000 kɔni ka dɔgɔ e la sa. O la sa, e yɛrɛ de b'a lajɛ sa, i se ye min ye k'o bila Zarafa ka garibu palani kɔnɔna na. Komi a dogondan si la, fandan bɛ diɲɛ fandan naani bɛɛ lajɛlen la, fandaw bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Maka ni Madina, dɔ bɛ di olu ma. An bɛ dumuni dɔw saraka Maka ni Madina, wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a wari tɔba k'o bɛ jigin Mali yɛrɛ nbala kɔnɔ. Silamɛ ma bɔ silamɛ la, wa maa t'a dɔn i ka duwawu bɛ jaabi maa min da dɛ. O de y'a to an bɛna saraka bɔ in kɛ Maka ni Madina ani Maliba kɔnɔna na.